Ambalma Cherifla flebaro Mali kono ani Mali kokan ka lo donner ka fo ambe aw fo ka bonyamasegi ko nyeshi aw bela jelema ka lo donner ka fo ni ansigile anga jemuka keneka jemuka kerenkere ni mi namba wele ko Ciwara na be senekelaw baga maralaw moninkelaw jiriturlaw abe wele blani bela jelema alhamdulillah bi jemuka Ciwara hukum konana ayan si woro mina o jala koroba aba akli jigi an ɲɔgɔnna dɔw la denmisɛnninw don minnu ye sanfɛ kalanw kɛ ka kalanbaw kɛ k'a dɔn k'a fɔ ko foyi tɛ mɔnɛbɔ mɔgɔ la min tɛ cikɛ ye u sɔnna ka u yɛrɛ di dugukolo ma k'u yɛrɛ di cikɛ ma bi alhamdulillah ani o denmisɛnninnakaw ani olu de bɛna jɛ ka masala in kɛ ɲɔgɔn fɛ bi yani an ka kɔrɔfɔ daminɛ an bɛna kuma di u yɛrɛ ma bamananw ko mɛn da ye mɛntigila ye an bɛna kɔrɔfɔ di u yɛrɛ ma an ka maa welelu ma u sɔnna ka na an ka wele jaabi a diyara an ye an bɛna kɔrɔfɔ di u yɛrɛ ma k'u tɔgɔ n'u jamu fɔ filɛlikɛbaga bɛɛ lajɛlen balimamuso i salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. I tɔgɔ ni jamu? Ne ye madame Jalo Jara Jalo ye. Ne sigiyɔrɔ bɛnnen n'o Lafiyabugu de ma. Ne ka baara ye bagan mara ye kɛrɛnkɛrɛnnen la baw. Ne ka baara ye. E ye ba marala ye? Awɔ. I ni cɛ i bisimila kɛnɛ kɔnɔ. Balimakɛ i tɔgɔ ni jamu? Bon bon, ne tɔgɔ Adama Ɲare, donc ne ye hyper sortant ye, donc maintenant mais sigiyɔrɔ bɛnnen no Jalakɔrɔ Jiba, alhamdulillah. Bismillah. Balo. Dɔw ko kamara ka balo. I bismillah balo. An ye walan kɛ ɲɔgɔn fɛ, alhamdulillah i kɛra sɛnɛkɛla ye, donc an b'i ka foro kɔnɔ bi. I bismillah. Merci Kamara. An bɛ aw fo a ka déplacement na. Ne tɔgɔ Idrissa Goita, o bɛ n wele ko Balo, sabula n tɔgɔ dara mɔgɔ min na o Idrissa Balo ye. Il fait que souvent dɔw bɛ n wele ko Balo, dɔw bɛ n wele ko Goita. Ne ye géographie de kɛ, ni a fɔ section ma ko aménagement. Bon, o kɔfɛ ka stage kɛ APCAM na, n'a bɛ fɔ o ma ko l'Assemblée permanente des chambres d'agriculture du Mali. Bi ne yɛlɛmana pewu, ne kɛra sɛnɛkɛla sɛ marala de. I ni kalan bɛ kɛ ka tila ka na I yɛrɛ di foro ma. I ni ce aw ka wele jaabi la walasa an y'o de fɔ ka foli ani tani ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan alhamdulillah an tɛna ko bila dagirinda la Balo i ka yɛrɛ mankutu kɔnɔna na sa i y'a yɛrɛ k'a fɔ I ye sanfɛ kalan kɛ I taara stage laban kalan kuncɛli kɔfɛ I taara I ka stage kɛ APCAM na n'o ye Mali sɛnɛkɛlaw ka soba ye Balo an bɛ se ka dɔn aw ka ni jɛkulu aw ye jɔn ye aw bilara sen kan wagati jumɛn? Alhamdulillah rabbil alamin. Anw yɛrɛ ka début bɔra min san 2015 jamana ka cakɛyɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko APJ. APJ de ye anw sugandi anw gɛrɛsɛgɛ donna o ka stage la donc o kɔnɔna de la o y'anw bila ka taga sɛnɛkɛlaw ka soba min bɛ yen n'o ye APCAM ye k'an ka taa san kelen baara kalan dege donc baara kalan in tun tɛ dɔwɛrɛ ka san kelen kɛ k'an bolo don Mali administration a bɛ fonctionner cogo min na parce que an bɔlen kalan na a ka kan an ka taga baara yɔrɔ la jamana ka service da minnu bɛ yen ka taa baara degen kɛ o baara degen de y'anw se APCAM na ye san 2015-2016 donc anw kɛra APJ ka 8e promotion de a daminɛna a bɛ dɔɔnin bɔ a san o san a bɛ di mais anw de kɛra a promotion mɔgɔ 8nan ye o de y'anw lase n yɛrɛ tun b'o la Balo o hukumu kɔnɔna na aw ye san kelen kɛ yen nka aw tilara ka labila k'aw ka taa so nka aw ko aw bolo donni baara la ka baara degeli daminɛ ka tila a ka fɔ ko aw ka taa so aw ma sɔn o ma aw y'aw yɛrɛ di cikɛ ma n'o ye bagan mara sɛnɛ Balo hakilina jumɛn y'aw bila nin na a misali bɔra jɔn na? Au fait hakilina ɲɛna parce que n ko anw taara stage de la APCAM na d'habitude APCAM mɔgɔ ni stagiaires cir'o ma APJ fɛ san o san yan'o ka bolo don baara la sariya dɔ bɛ APCAM mɔgɔw bolo o ko denmisɛnninw mana na a ka kan an ka denmisɛnninw lasigi k'o bisimila an ka ɲɔgɔn ye so u ka ɲɔgɔn ye so kɔnɔ donc o kun kelen n'a fɔ denmisɛnninw ɲɛna
ka tila k'olu yɛrɛ ka hakilina ye min ye denmisɛnninw ka baarako la san kelen stage kɔfɛ parce que stage in tɛ baara ye san kelen dɔrɔn de don après a bɛ place di dɔw ma u bɛ taga o réunion de kɔnɔna na kuma dilen APK ɲɛmɔgɔba ma Elhaji Bakari Togola a y'a yira a don k'a fɔ vraiment APJ a politique a ka ɲi mais waati bɛɛ n'a ko minɛn de don i bɛ ko dɔ daminɛ waati dɔ la a b'o ko répond mais n'a bɛ taalen ɲɛfɛ f'a ka yɛlɛmaliw don a la k'ale bolo bi denmisɛnninw ka baarako bɛ yɔrɔ min na a ka kan jamana yɛrɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan parce que baarako ka gɛlɛn bɛɛ b'a dɔn ko nɔgɔman tɛ a ko jeunes yɛrɛ fɛnɛ ka kan k'a lajɛ bi ka essayer ka fara ɲɔgɔn kan parce que ni APJ m'o hakilina sɔrɔ ka jeunes regrouper après leur stage ko o installer jeunes yɛrɛ ka essayer ka groupement créer maintenant o kɔnɔna na wari min bɛ di anw ma stage kɔnɔ o wari in an ka to ka dɔɔni mara kɛrɛfɛ ni stage banna maintenant an ka ɲɛsin sɛnɛ dugukolo baara dɔw ma donc o hukumu kɔnɔna na jamana yɛrɛ na sɔrɔ ka dɛmɛ fɛnɛ ta ka ɲɛsin aw ma walasa a ka tɛ k'aw installer a ka k'aw bolo baara badabada ye nous on s'est dit maintenant nin ye Bakaricogola ka vision ye a y'a fɔ mais ni nin tɛ jamana autorités ka vision ye an ko k'an b'a ka vision ta k'a bayɛlɛma k'a kɛ projet ye o de la hakilina in nana maintenant an ye nin groupement in créé donc n'o groupement présent ye ne ye n'a bɛ fɔ a ma groupement des jeunes agriculteurs du Mali donc maintenant après le stage maintenant an ka stage bantɔ la n'a ma ɲɛ k'i welela k'i bisimila ka f'i ɲɛna a bɛ fɛ ka a ye nin kɛ a ye nin kɛ a ye nin kɛ stage bantɔ la an fɛnɛ bonyama lasegi kɛ APK mɔgɔw ma k'a f'u ye vraiment a y'anw bisimila k'a ka orientation fɔ bi an ka stage banna anw tɛ siran anw tɛ yɔgɔyɔgɔ a y'an bila sira min kan anw bɛ tila ka segin ka na dugukolo minɛ k'a matarafa k'a bayɛlɛma a ka ja vision min talen don walasa autorités k'a lajɛ ka inspirer anw kan don nataw la walasa ka dɔw fɛnɛ installer jamana yɛrɛ k'a kɛ a kunkan donc an y'o bonyamasegi k'o ye u ka duwawu ni fɛnw kan ye an ka segin ka na dès lors an nana ka na an yɛrɛ di cikɛ ma an b'o cikɛ de kɔnɔna na i ni ce kɔrɔfɔ ɲɛna kosɛbɛ Fulamuso groupement in kɔnɔna na e ta ɲɛsin bagan mara ma kɛrɛnkɛrɛnnenya fɛn min ye ba ne ko hakilina jumɛn ye bila o la de hakilina min ye ne bila o la d'abord n'i ye fila ye i b'a ka bagan min ne wolora ka ba sɔrɔ an ka so ba fana de ka di ne ye ne ye n ta o si o de ma ka taa o kundenna de kan o de y'a ba bagan ka ca sagaw bɛ yen misiw bɛ yen nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la e y'i wakili don ba la ka sabu kɛ mun ye ba yɛrɛ de ka di ne yɛrɛ de ne yɛrɛ de bɛ ba de fɛ o de la ne ye n ta o kɛ ba ye yalwa ba mara ale ni danfaraba ni bagan tɔw marali cɛ wa danfara b'u cɛ fɔlɔ ba ka ko ka nɔgɔn ba ka ko ka nɔgɔn ni misi ta ye a ka nɔgɔn ni saga ta ye ba baloli ka nɔgɔn ba furakɛli fana ka nɔgɔn bɛɛ ka nɔgɔn ni misi ni saga ta ye min kɔni bɛ ba ka ko la i bɛ se ka misi datugu yɔrɔ kelen ka misi balo misi bɛ ɲɛ o la i bɛ se ka saga datugu yɔrɔ kelen ka saga balo a bɛ ɲɛ o la mais ba kɔni t'o fɛ fo ale ka bɔ ka taa yala o kɔni bɛ ba ta la ne ko e ka ba mara in kɔnɔna na yalwa d'abord a daminɛ kuma ni bi cɛ an bɛ se k'a dɔn i ye a daminɛ ni baden joli ye wa i bɛ ba fasugu jumɛn de mara la an ka ba ninnu de don walima ba yɛlɛmalenw de b'i bolo bon an ka ba fitinin ninnu de don fɔlɔ n y'a daminɛ dulu a daminɛ kuma a kun tɛ tɛmɛ ba 4 5 kan mais san kɔni balo y'a fɔ cogo min hali ni fɛn t'a 70 kan kɔni a t'o jɛ badenninw ni bakɔrɔbaw badenninw ni bakɔrɔbaw mais ba in i bɛ nɔnɔ fɛnɛ bɔ a la wa awɔ n bɛ nɔnɔ bɔ n yɛrɛ delila salon yɛrɛ n kun bɛ nɔnɔ feere ba nɔnɔ n bɛ nɔnɔ feere litiri joli tile kɔnɔ bon n t'a sɔgɔma ni n kun y'a fɛ dɔrɔn n t'a kɛ tilegan fɛ n t'u biri wula fɛ bilen awɔ mais sɔgɔma o biriko kelen tun bɛ litiri musaka n bɛ se ka kuma dɔ n bɛ litiri 5 sɔrɔ kuma dɔ n bɛ 6 sɔrɔ sabu ne yɛrɛ tɛ se ba biri la n degetɔla de don n bɛ 5 sɔrɔ kuma dɔ n bɛ 6 sɔrɔ kuma dɔ yɛrɛ n bɛ tɛmɛ o kan denmisɛnninw ka mita bɔlen kɔ a la kɔfɛ awɔ yalwa ba mara a ka fisa e bolo bi kosɛbɛ kɔni a ka fisa yɛrɛ min kɔni y'a gɛlɛya u bɛ dugu kɔnɔ de baw bɛ ne bolo n bɛ Lafiyabugu baw bɛ yen nɔ o kɔni ka gɛlɛn kosɛbɛ sabu baw bɛ ba tɔɔrɔya ka bon n'i ye ba ye dɔrɔn i b'a dɔn ba tɔɔrɔya ka bon a bɛ bɔ a bɛ taa mɔgɔw ka fɛnw tiɲɛ ko caman b'a la i ni ce balimakɛ i fana ye groupe in tɔnden i yɛrɛ y'an cakɛɲɔgɔn an jɛra ka an bɛ baara in dege ɲɔgɔn fɛ fɛn min ye APJ ka nin baara in nka n y'o de fɔ kɔrɔfɔ kɔnɔna na
aw sɔnna k'a fɔ ko Mali denmisɛnninw minnu bɛ bɔ san o san an ka sanfɛ ekɔlisobaw la an ka ca fo ka taa fɔ k'an ka ca an bɛɛ tɛ se ka taa kɛ biro kɔnɔ baarakɛla ye aw sɔnna ka diɲɛ biro kɔ ka n'aw yɛrɛ di dugukolo ma bi ne ko bi groupe in kɔnɔna na i bɔra ka balo lamɛn ale min tɔn ɲɛma ye e bɛ se ka mun de fɔ ka fara balo ka kɔrɔfɔ kan hali bi Mali denmisɛnninw u k'a dɔn k'a fɔ ko hali bi k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen place tɛ biro kɔnɔ wa i bɛ se ka kɛ fɛn ye k'a sɔrɔ biro kɔnɔna tɛ. Merci i ka kuma lase la. C'est-à-dire ne bɛna min fɔ Mali denmisɛnninw ɲɛna adamaden ni dusukolo y'i jɛ i bɛ segin dɔɔnin adamaden surtout Malien denmisɛnnin an kana fɔ k'an man ka gouvernement ko k'an man sigi k'an b'olu kɔnɔ k'olu bɛna baara d'an ma olu tɛ se ka baara d'an ma sisan donc ɲuman min e de kan ka dusu ta sisan ka mun kɛ ka Bamakɔ yɛrɛ de bila pewu i bɛna yɛlɛma foro de kɔnɔ n'i bɛ se ka foro kɔnɔ baara de kɛ i b'o kɛ walasa i bɛ se ka bɔ nɔgɔra i bɛ se k'i fa ni ba ta n'i y'a ta k'a lajɛ APJ ye anw ta 2015 k'anw di APK ma okumu kɔnɔna na na i taara don min na i bɛ taa f'i fa ni ba de ɲɛna k'a fɔ k'i ye baara sɔrɔ o kɛra ne yɛrɛ don fɔlɔ a fɔra ɲɛna ko ne taara APK min na n nisɔndiyara kosɛbɛ n taara n fa ni ba lasigi ko ne ye baara sɔrɔ u ye duwawuba kɛ n ye kosɛbɛ nka n'a fɔra ko san kelen dafara k'a nana jɔ tiɲɛ yɛrɛ la ne tila ka taa segin n ba ni fa ma tuguni k'a fɔ a kɔn k'an ka baara jɔra bon o ye kumasuli wala jigilatigɛ ye anw ma dɔɔni donc n nan'a ye tiɲɛ yɛrɛ la Bakaricogola ale ye hakilina min fɔ an ɲɛna ne de y'a meilleure solution ye o ye mun ye denmisɛnninw a kana a jigi da biro kɔnɔ baara kan kosɛbɛ nka a y'aw jigi da aw yɛrɛ kun kan o ye jumɛn ye i farikolo bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ i k'o kɛ walasa ka mɔnɛ bi i yɛrɛ la diɲɛsosigi kɔnɔna na alhamdulilayi an ma Ala fo k'Ala barikada bi sabula Bakaricogola a ye kɛnɛ mun d'an ma an bɛ ka baara k'a la sɛso b'a kɔnɔ a san fɔlɔ la an ye tigɛ de k'a kɔnɔ ale yɛrɛ de y'a fɔ ko an ka tigɛ kɛ an ye tigɛ k'a la tigɛ in ye a ye fɛn bala don an kun an ye tigɛ feere an ye tigɛ bɔrɔ min sɔrɔ la a bɛ taa fo tigɛ bɔrɔ 24 a taara se fo o ma an y'o feere a saki kelen kɛ an y'a feere 4000 de bon n'i y'o ta k'o lajɛ ka tila ka tigɛ bulu fana an ye tigɛ bulu min sɔrɔ o cayara an ye wari min sɔrɔ la a bɛ taa se 5000 ma bon ni i yɛrɛ sera ka sɔn ka baara kɛ i farikolo kunna a ka ca Ala fɛ dimi o dimi bɛ n'o bɛ don i la o bɛ bɔ e la siga t'o la a b'a fɔ ko dugukolo tɛ nkalon tigɛ la terre ne ment pas wallahi ko dugukolo tɛ nkalon tigɛ denmisɛnninw de kan k'o faamuya kosɛbɛ k'a fɔ ko dugukolo tɛ nkalon tigɛ o ye tiɲɛ bɛɛ b'a dɔn Mali bɛ taabolo min na sisan an bɛ degun o degun kɔnɔ jeunes bɛ kaso min na baarantanya kaso don ni baarantanya kaso y'a jumɛn ye e ko fɔ e ye kalan min kɛ ko fɔ e k'o baara sɔrɔ ne ye kalan min kɛ ne ye IPR de kɛ ne ye technicien supérieur ye agronomie na n y'a sɛnɛ kalan yɛrɛ de kɛ IPR la i y'a faamuya a b'a ɲɛdɔn voilà donc ne b'a ɲɛdɔn mais o t'a jira k'a fɔ ko fɔ ne de ka o baara ɲini diyagoya o bureau kɔnɔna na voilà bureau kɔnɔna na ne bɛ se ka na mun kɛ ne yɛrɛ min ye sɛnɛ kalan kɛ ne kan ka yɔrɔ de ɲini ka baara kɛ ka sɛnɛ kalan ni bɛ se ka fɛn min k'a la n b'o kɛ n yɛrɛ ye cogo min na mais n'an y'a ta k'a lajɛ an ka denmisɛnninw surtout Malien denmisɛnninw an ɲɔgɔnna mun bɛ yen nɔ u ko ko olu ye kalan min kɛ ko f'u k'o baara sɔrɔ fonction publique bɛ kɛ mɔgɔ joli bɛ t'a la n'i y'o ta yɔrɔ ka dɔgɔ donc ɲuman ye min ye an ka essayer jamana in ka taa ɲɛ dɔwɛrɛ tɛ dɛ f'an ka ɲɛsin sɛnɛ ani bagan mara ni mɔnɛ ma n'an y'o to yen dɔrɔn an ka jamana bɛ segin kɔfɛ Ala sago i sago sago tigɛ Ala ye ɲɛma n b'a finna baro in ka di kosɛbɛ sabula hakilina minnu bɛ ka bɔ a kɔnɔna na nin b'a jira k'a fɔ hakaja sɛnɛ bagan mara mɔni ani jirituru an ka jamana in o y'a jɔsen bere ye don min na Elhaji Bakaricogola bɛ nin kɔrɔfɔ in fɔ aw ɲɛna ne ko a y'aw bila yɔrɔ jumɛn na de wa wa balo o hokumu kɔnɔna na aw y'aw bɔ yɔrɔ fɔ aw b'a fɛ ka taa yɔrɔ jumɛn na de bon n terikɛ kamara nin diyara n ye je pense que an y'an bɔ yɔrɔ fɔ maintenant stage bannen an bɛ yɔrɔ min na an bɛn'o fɔ o dɔ ɲɛfɔra wa an kun bɛ yɔrɔ min fɛnɛ kan bamananw ko ni mɔgɔ ye cɛsiri jala ta ka d'i ma a tɔ tora k'i yɛrɛ cɛsiri kosɛbɛ mɔgɔ si tɛ se ka jala di mɔgɔ ma bolo b'i la k'i kɛ jala siri ni jala dir'i ma i yɛrɛ de bɛ jala minɛ k'i cɛsiri kaki o hukumu de kɔnɔna na Bakaricogola a kɛlen ka dugukolo di ko bon an ka sɔn an ka yɛlɛma kungo kɔnɔ
wallahi la terre ne ment pas mais a fɔra o ye tiɲɛ mais i fana kana na galon tigɛ dugukolo ye i kana na galon tigɛ dugukolo ye jumɛn ye sɛnɛ baara c'est a ka gɛlɛn sɛnɛkɛla ka nɔgɔ fɔlɔ fɔlɔ o y'a se a se i ka kɛ foro kɔnɔ tagama la i bɛ fɛn min ye min ma y'a ma i k'o bɔ a la min ka y'a ma i k'o don a la o de kɔfɛ nɔgɔ tɔw bɛ sɔrɔ ka na a la ɲɛ i bolo donc bi an bɛ yɔrɔ min na kɛnɛ min b'an bolo kɛnɛ ba tɛ mais bi an bɛ se ka fɔ alhamdulillah depuis stage banna an b'a la ka balo kɛnɛ in de la an bɛ sɛ kɛra mais yanni an ka sɛ fɛnɛ kɛ an ye formation de ɲini sɛ baara kan parce que baara o baara n'i bɛ fɛ ka k'a kɛbaga ye ka n'i fili a la f'i ka du n'a dudadu dɔn an ye formation ɲini boli la sus contact de ye formation fɔlɔ d'an ma so kun t'an bolo sɛso t'an bolo mais Bakaricogola ka dɛmɛ la yɔrɔ min b'a bolo a ko an ma an ka na an ka formation kɛ an y'a laɲini a bolo yɔrɔ kɔni t'an bolo dɛ mais u y'a laɲini k'a fɔ n'an bɛ fɛ ka sɛ mara kɛ fo sɛso dɔ ka sɔrɔ an bolo ni théorie banna an bɛ se ka pratique kɛ yɔrɔ min na donc a ye sɔnna k'a ka sɛso bila an ka disposition na en quelque sorte centre agropastoral de b'a bolo an nana an ye formation kɛ sɛ mara kan donc o bannen kɔfɛ an y'a ye sisan an yɛrɛ bɛ se ka don sɛ mara la bi an bɛ sɛ mara de la mais n'an bɛ sɛnɛ kɛ bɛɛ b'a dɔn ɲinɛ sanji nana sɛnɛkɛla si ka juru ma to ala la ɲinɛ alhamdulilayi sabula an kun bɛ waati min na samiya fɛ kalafili kun bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko démocratie fɛti n'an y'a faamuya seli denni bɛ yen seliba bɛ yen mais kalafili fɛnɛ ye démocratie ka fɛti an y'o fɛti kɛ mais u n'a bɛɛ san nana san nali min filɛ sɛnɛkɛla bɛɛ ka kan ka fɔ bi alhamdulilayi n'i y'i cɛsiri i ka juru ma to ala la san an ye kaba kɛ an ka yɔrɔ la pourquoi kaba parce que en réalité an b'a ye sɛw ka alimentation a 80% o ye maïsi de ye an ye maïsi kɛ ka maïsi min n'an bɛna récolte kɛ ani an ye sɔ fɛnɛ kɛ bɛɛ bɛ sɔ dɔn nafa fila de b'a la a den graine o bɛ dun a bulu o ye culture fourragère ye ni baganw b'a dun sɔkuru kelen siri la bi Bamako alentour périphérie la an b'a fɔ a bɛ 50 sɔrɔ n'i y'o 2000 sɔrɔ tu as 500 000 francs i ye kaba 2 tonnes sɔrɔ a bɛ se k'i dɛmɛ ka sɛ dɔ ta sɛ wari bɛ sɛ ta kaba o bɛ kɛ ka sɛ balo o ye décollage y'i bolo an bɛ yɔrɔ min na i ko bi an bɛ kaba ani fɛn de kɛ pour que ka se k'an ka volailles balo kaba ni sɔ voilà maintenant o ye an bɛ yɔrɔ min na i ko bi sini an bɛ fɛ ka taa min komi an ye stage kɛ yɔrɔ min na baarada dama dama de bɛ yen i y'a mɛn o baarada in an bɛ fɛ ka yɔrɔ min dilen don an ma don nataw la ka yɔrɔ in kɛ ferme agro-pastorale de des jeunes diplômés agriculteurs du Mali walasa jeunes tɔw ka nin inspiré an kan walasa jamana yɛrɛ ka nin vision in ta Bakaricogola ka vision in k'a don ba la an bɛɛ b'a dɔn dugukolo bɛɛ ye état de ta ye n'a ko k'a bɛ min labɛn ka jeunes installé a la mɔgɔ si tɛ se k'a bali mais o tɛ kɛ fo jeunes dɔw de ka ye k'a fɔ u bɛ nin fɛn na aw ka kɛ misali ye mais n'an bɛ fɛn olu bɛ dɛmɛ sɔrɔ o y'aw ka laɲini ba o y'an ka laɲini Kamara je te dis ne b'a fɔ ko ne tɛ baara in anw tɛ baara in kɛ kuma dɔ la an yɛrɛ bakun kama mais pour donner espoir an jeune frère minnu bɛ yen nɔ don nataw la a kana na fulu ma ko a kana nin tante yɛrɛ parce que aw kɔrɔ de la ka nin kɛ yan nɔ a ma ɲɛ u bolo donc an tɛ nin kɛ an yɛrɛ ka propre orgueil kama mais pour donner espoir à nos jeunes frères qui doivent vraiment nous suivre dans cette mission dans le futur donc o de la an b'a la k'an cɛsiri don o don ni sala bɛ fɛ ka na n'an y'an miiri danaya min tara ka d'anw kan n'anw ma nin minɛn fa vraiment a bɛ kɛ sababu an bɛna an kɔmɔgɔw bɛɛ gɛrɛsɛgɛ tiɲɛ o de la an sɔnnen don mais don nataw la kɛnɛ in an bɛna a associer bi sɛso b'a kɔnɔ kaba bɛ maintenant an bɛna le maraîchage fara a kan ni o se dira anw ma bɛɛ b'a dɔn pour que i ka nin baara ninnu kɛ fo k'a sɔrɔ ji maîtrise b'i bolo ji maîtrise tɛ mɔgɔ fɛn fɛn bolo i ka nin baara si ma bolo n'an sera ka yɔrɔ in ménager ka ji fɛn sɔrɔ a la château sɔrɔ a kɔnɔ an bɛ maraîchage kɛ pourquoi le maraîchage sɛ min b'an bolo olu bɔ o bɛ kɛ o nɔgɔ ye kaba in bɛ di sɛw ma en quelque sorte lavoisier au côté rien ne se crée rien ne se perd tout se transforme dɔ laban o ye dɔ daminɛ ye sɛ bo o bɛ kɛ fɛn ye en réalité donc an bɛ fɛ ka ferme agro-pastoral de kɛ si Dieu le veut dans les jours à venir a tɛ tɛmɛ o kan ala k'aw dɛmɛ sabula i y'a fɔ cogo min na a tɛ tɛmɛ o kan bi ni denmisɛnw sɔrɔla jamana in kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ kalan kɛra ka taa se fɔ a kuncɛ yɔrɔ ma k'o bɛɛ lajɛlen to yen ka diplôme bila yen est ce que i b'i ka diplôme i b'a yɔrɔ dɔn bi
Ah, ne ka diplôme ne hakili t'a la. An bɔra géographie. Non, géographie. Bon, en réalité, géographie, en géographie min kɛ, je peux dire que géographie aménagement bolo fila don. Aménagement rural walima aménagement urbain. Bon, urbain ne y'o to kana rural de la. Parce que le monde rural engorge beaucoup d'opportunités. Pour que an ka chômage kɛlɛ, ka exode kɛlɛ, ka immigration kɛlɛ, nin bɛɛ de bɛ kɛlɛ ni an sɔnna ka an sateli an ka dugukolo in na. A bɛ depuis prémarande ni deuxième na a bɛ fɔ an ɲɛna ko Mali économie bɛ reposer agriculture. A banna. A bɛ grand ta. An bɛ nin kalan depuis duguma. Y'a mɛn mais n'an sɔnna k'a pratiquer je pense que a bɛ kɛ sababu ye ka a tɔgɔ problème min bɛ jeunes ka baara ko la. Emploi des jeunes. An tɛna n'a fɔ ko baara tɛ. An kɔni t'a fɔ ko baara t'an bolo. Siga t'o la. Baara b'an bolo dugukolo bɛ yan le Mali est très vaste 1 241 238 km². Fleuve belebeleba fila le Niger et le Sénégal. A bɛ ni a b'u ka source ta yɔrɔ min na yɛrɛ Laginɛ Futa Jalon na i bɛ taga yen a bɛ min k'an fɛ yan nɔ k'o traverser a t'o kɛ a wulila yɔrɔ min na donc an de ka kan ka ji ninnu minɛ k'a labaara ka sɔrɔ k'a to yen a ka taga ka nafa bɔ ka ji in bila a ka taga ka sira fɛ ka tile fara o kan ka tile bɛ yen kɛnɛba in bɛ yen ala sɔnna inshallah balo nin faamuyana kosɛbɛ n balimamuso filamuso vraiment e ka ye misali ye jɛkulu in kɔnɔna na muso la k'a ka sɔrɔ Bamakɔ ka wolo Bamakɔ ka mɔ Bamakɔ ka kalan kɛ Bamakɔ ka tila ka se f'a kuncɛ yɔrɔ ma k'o bɛɛ lajɛlen ye k'o to yen k'i yɛrɛ di bagan mara ma i m'a ɲini ka taa biro la i m'a ɲini ka taa sugu la i ko ko dugukolo n'o ye baara ye ko de bɛ mɔnɛ bɔ mɔgɔ la i nani yɛrɛ di bagan mara ma ne ko filamuso bi e ka bagan mara min n'i b'a la n'o kɛrɛnkɛrɛnna n'o ye ba mara ye ne ko a nafa i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ɲɛna kan wa ani n'i y'a sɔrɔ gɛlɛya dɔɔni b'a kɔnɔna na i k'i da maga olu dɔ fana la k'o fɔ an na a ka ca Ala fɛ jɛmukan in kɔfɛ dɛmɛbagaw bɛ sɔrɔ minnu bɛ se ka i orienter yaasa nɔgɔya ka don i ka baara kɔnɔna na. Ni n ko ba mara ni n ko b'a nafa fɔ a nafa tɛ se ka fɔ ka ban yɛrɛ ni n ko b'a nafa fɔ a ye nafa min se ma a tɛ se ka fɔ ka ban. Sinon fulaw t'u ka fɛn nafa fɔ mɔgɔ wɛrɛ. A nafa tɛ se ka fɔ ka ban. Ba a foyi tɛ fili i n'a fɔ balo bɛ k'a fɔ cogo min a bɔ ye nɔgɔ ye a sogo bɛ dun a nɔnɔ bɛ dun a golo bɛ yɛlɛma o bɛɛ bɛ kɛ a la. O k'o dɔ ye. N'i ye foromaji ta ba nɔnɔ de bɛ kɛ foromaji ye. An bɛ foromaji kelen kelen min dun. An bɛ foromaji min dun ba nɔnɔ de bɛ k'o ye. A golo sagiw bɛ yen samaraw bɛ yen a golo bɛ k'o ye. Nɔgɔ kɔni o ye sɛnɛkɛlaw ta ye. O ye sɛnɛkɛlaw ta ye. O bɛna di balo ninnu ma. Awɔ o bɛna di balo ninnu ma. Halisa babon falen don ni balo bɛ s'a ma o bɛ yen. Awɔ. Bon ni n ko degun kɔni bɛ na. Baara o baara degun dɔɔni b'a la. Degun bɛ yen yɛrɛ yɛrɛ de. Sabu ba ninnu bɛɛ bɛ ne bolo dugu kɔnɔ. Dugu kɔnɔna na tiɲɛna o man nɔgɔn. O dun kan ka bɔ ka taa yala de. Kan ka bɔ ka taa yala. N b'u bɔ kɔni ni dugu jɛra n b'u bɔ k'u bila. U taa mɔgɔw tɔɔrɔ. Bolifɛnw b'u tan suɲɛtaw bɛ suɲɛ. O bɛɛ b'a la. N'u sera ka bɔ n ye yɔrɔ dɔ bɛ hectare 1 bɛ n bolo Banazole. Banazole n kɔrɔ nin. An kɔrɔ Banazole. N bɛ fɛ ka so jɔ a la n ye so kɔni jɔ a ma ban yɛrɛ o ma se ka ban ne n'o banna n mago bɛ a la a bɛ se ka clôturer ka sécuriser cogo min pour que baw bɛ se ka bɔ yen ka na sabu n'i ko i ka taa ni bagan ye yɔrɔ la f'a ka sɔrɔ a yɔrɔ sécuriselen don de tɛ se k'u cɛ ka bɔ yen ka t'u fili yɔrɔ la yɔrɔ min sécuriselen tɛ o degun de bɛ n kan bi. O degun de bɛ kan n'o o hukumu kɔnɔna na yalima e bɛ fɛ ka welekan jumɛn na se hali bi jamana ɲɛmɔgɔ sabula aw bɛ sira min kan ni aw kan ka dɛmɛ sira kan denmisɛnninw ka sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ ko gouvernement tɛ se bɛɛ kɔrɔ nin fana aw bɛ ka gouvernement dɛmɛ a ka baara la nin n'o kana baara nin fɛn ninnu parce que a mana kɛ cogo o cogo i n'a sɔrɔ denmisɛnnin 2 ni 3 b'i bolo k'i dɛmɛ i ka nin ba mara in na donc e bɛ se ka welekan jumɛn lase Mali gouvernement ma hali bi Bakari Togola ye hakilina min don aw kɔrɔ nin Elhaji Bakari Togola a ye sira min di aw ma nin bi hali bi jamana gouvernement k'a dɔn k'a fɔ ko a kan ka dɛmɛ wa aw fana ka nin hakilina ka dɛmɛ i bɛ se ka mun de wele kan bolo ma. Halisa n bɛ min bila o ma Mali gouvernement k'i ɲɛsin jeunes ka entrepreneuriat de ma bɛɛ tɛ se ka taa bureau kɔnɔ gouvernement fana bɛ dɔ kɛ jeunes fana k'a bila u kunna an bɛɛ tɛ se ka taa bureau kɔnɔ ni jeunes nana entrepreneuriat la mɔgɔ i bɛ se ka kalan bɛɛ tɛ n ka taa bureau kɔnɔ i bɛ kalan i bɛ taa kungo kɔnɔ ni jeunes sir'u ma gouvernement ka ye jeunes bɛ ka sini ma o fana bɛ segin ka n'an dɛmɛ mais ni gouvernement nana k'a bɛna dɛmɛ kɛ jeunes yɛrɛ
shinen tama aka gelen doni do be gouvernement na do be en genou fanana abi se ka ke be war taka di genou ma anga ni keta no abi chencha mambolo o kun o fana be gouvernement sira doni ka doke na nyan chesiri na imblara min na ki chesiri ika keta la gouvernement me se ka na ka deme ola inshallah flamso ini che ikan wele kan ni ala sona ma amene be jamana nyamo fe wandale mbala ka fo ni ala sona ma gouvernement onu klo sonina doni fe yasa ka demsenu alibi ku deme mbalmage kulumba fe ki sensenga je chenga krofo kun labana yalwa ni krofo nunu belajele ko fe bagari to ko la ka deme mi nyeshina ma ani awkele ko ka uban biro ko non la bamako ka uban fen belajele ma kana awere di dugu koloma shu ani kle awbe yanno awbe furo kono vraiment diplôme ndale mba obuluso nga aw nana awere di yanno ko ni hakilna nunu ne aw ya soro aye feminasi awma misali ala ebsika mundi fo yasa alibi demsenu woro ko aw kan israin tama bon alhamdulillah mi fo la lisa c'est-à-dire ni bara ni femina ni akila ni femina sama fembele mala sama kele on banga baw en maso ana balmaw lu jigi dale maw de kan Allahu akbar so den chamani ni kera den chamani ablay ngolo la ko shin ka gala ni bi donc la chesiri chaque fois mo defo demsono ayo chesiri ni mi chesiri ibisiri gadi chesiri bobo ay nafa belebele la da onku sanfolo la nya fa yana to mina ay war mina onku anya bangi baw any tara balo san kaduma ula ni soja alolu ni soja le dama baraji bola o olube o bato am sana yela soro kata sigatola ga bibi na afla yoromna al sam ko be fen wara de la wala sam saka ko warake antla ka nafa wara juma fena soro tukuni bo anye chef ibaro chef la ni amaka chef ya kono zuri be fandalaw o ka soro anye chef de la do fena o chef fena na anye tono mun soro la au début anti tono ma nous tout partager mais diakwa we na on na fa ke fani batu e fani badi jigi dalema ke daleme ko kono au moins que ni vene musa kan do soro e bo lu fengen ta blaka ta famille kono sono am se ka fo on me ka seneke on me ka bagamaro ke na on fen wora ga furu ngona hala ani fen bilibili ba ke wala sa am se ka bango mo la so jatu on bin kan be ke ya ka bin kanya ka fere ka bango bo ka war blaka ta wala so se ka dun chugo mena on se ka mi fo jeune nyana u ga ka chugo bela u ga bamako a menjade u go ye ko tui u ko nyashi barama surtout du bolo bara u ko nyashama o de banga jamana en bonno na la sa sawti yale ene che korfonya na kusobe balo bamanon ko tubabu ko il faut donner à César ce qui appartient à César jamuka mena sa kunche worola yalwa alibi hakilna munumbe peut-être que nyingali ma somunuma akadi idaka se woro munna no ko bisika munne fo yana ngan ko do nona en fait comment nyina en réalité ne ko bade parce que un exemple mi nimbe na aklina wardi jeune roma sa famille parce que afra ko mogoni fi ni bantola alibi ma tien mogo ni tien ibe soma sigatola an tien mi an tien bartula fi an kele ka wuli kan to stage la 2015 ka daga dugula nyamala gafurula nyamala a bora romna kuma tu marala a don kama a yɛrɛ de wulila ka a ka mobilita ka boli n'anw ye a y'a daminɛ cogo fɛn fɛn na a taara bɛɛ yirana ka tila k'a yirana k'a fɔ ko jinatigɛ ko bɛɛ bɛrɛma ko kɛ de mɔgɔninfin fɛn min se t'i ye don min na kana o ɲini ni min se b'i ye don min na i jɔ ye i programme i ka prévision wɛrɛ kɛ n'i y'o fɛnɛ atteint i bɛ dɔ fɛnɛ cap wɛrɛ kɛ donc a ye nin de yira anw na ka donna an y'a ka foro bɛɛ kɔnɔ fɛn tɛ yen ala ka salon a don an sira ni sɔrɔ man di kan ye mali ɲɛmɔgɔ la min bɛ nin hakilina ta ka sɔn denmisɛnninw ka fɛn ma don o don depuis 2004 ni ne y'a dɔn o y'a sɔrɔ n bɛ lycée la Sikaso a bɛ bɔ télé la a b'a ka sɛnɛ ni fɛnw ɲɛfɔ fo bi a bɛ kule la ko mali an sɔnna an ma sɔn mali ye sɛnɛkɛ jamana de fo bi a ka kan sa an yɛrɛ ka
a fɔ président anw yɛrɛ fɛnɛ ye dɔ ye anw bɛ se ka message in tɔ porter ale k'a dɔn a k'a dɔn bi malidenw k'a dɔn k'a fɔ dɔ kɛra a ye dɔ kɛ don o don a bɛ nin kuma na an ka sɔn an ka sɛnɛ kɛ an ka sɔn an ka segin dugukolo ma vraiment anw yɛrɛ bɛ message in tɔ porter ale k'i jɔ aw ka tɔ lase an ka taga n'a tɔ ye ten a bɛ relève ta ni mɔgɔ sera yɔrɔ dɔ la ka tiɲɛ fɔ n'a ye tiɲɛ ye i man kan ka ban i fɛnɛ ka sɔn i ka rali i ka tiɲɛ in tɔ i ka continuer ka taga i ka ci in lase Bakaricogola ye sɛnɛkɛlaw ka ɲɛmɔgɔ ye mais bi ni ko ne k'a ɲɛfɔ ne b'a fɔ Ala ye Bakaricogola ci Mali ma sɛnɛ dakun kan k'a yira maliyɛnw na a ye sɔn a ka rallier nin b'a la ka kuma min fɔ nin ne y'an ka chemin sira ye nin ne ye maliyɛn den bɛɛ ka hɛrɛ sira ye ni bilasiralikan bɛ yen bi n bɛ bilasiralikan min lase n yɛrɛ ma k'a lase n tɔɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen ma o ye jumɛn ye fiɲɛ dɔ wulilen don a ka jugu ni fiɲɛ bɛɛ ye an ka sɔn an ka souvent an k'an ka wari don ni nɛmɛ fiɲɛ na o ye jumɛn ye n'o ye réseaux sociaux ni an b'a la ka fiɲɛ san tubabu b'a la ka fiɲɛ feere an ma Kamara ne de y'a f'u ye awɔ e ni ne tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ communication na ni fiɲɛ ma ci mais ni ne ye n ka wari don fiɲɛ na fiɲɛ min b'a la ka ci ka ɲɔgɔn mako sa Ala ye fiɲɛ da k'an ka respirer a la an ka hɛrɛ kɛ n'a ye mais an b'a la ka fiɲɛ minɛ bi k'a feere ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn mako sa donc an ka nin nɛmɛ dɔɔni an ka taga exemple la minnu reçulen don an ka taga b'o la o tɛmɛna sira minnu fɛ o k'o ɲɛfɔ an ɲɛna pour que an fɛnɛ ka tɛmɛ o sira fɛ an kana na talo n'o kɛra a ka ca Ala fɛ an bɛ min nɔfɛ jamana in kɔnɔ Mali bɛ kɛ dunga fa ye fo k'a tɔn importer APK ma an ka stage waati a ma événement foyi kɛ événement foyi a b'a organiser san kɔnɔ k'an stagiaire k'anw sen ma don a la a bɛ événement fɛn fɛn organiser Mali kɔnɔ Mali kɔ kan hali siya min bɛ kɛ Paris Bakaricogola tun y'a laɲini k'a fɔ ko stagiaire ka taa ka taa ɲɛdɔn ka passeport ta ka d'anw ma a passeport la an jɛra ka ɲɔgɔn ye an tɔɲɔgɔn o ko Goita e ni Asan aw ka taga inspirer mais bɛɛ b'a dɔn visa ko sɔrɔli ko nɔgɔman tɛ ni Bakaricogola y'a laɲini ka passeport ta ka d'an ma mais en réalité Ala tun b'a laɲini k'a fɔ ko an ka visa sɔrɔ donc don nataw la nous on peut aller s'inspirer o ka to ka jeunes bila ka to inspirer jamana wɛrɛw kan olu bɔra sira minnu fɛ ko fɛn bɛɛ bɛ ban fɛn kelen de bɛ diɲɛ kɔnɔ min ye uniforme ye diɲɛ fan bɛɛ i mana taa diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ t'o uniforme de sɔrɔ bɛɛ la o ye baara dɔrɔn de ye Kamara diɲɛ uniforme ye baara de ye n'i bɔra Mali la i taara Burkina i bɛ taa sɔrɔ baara de bɛ yen i taara Laginɛ i bɛ taga sɔrɔ baara de bɛ yen an bɛɛ jɛlen bɛ uniforme kelen min na o ye baara de ye Ala k'an kɛ baarakɛla ye Ala ka Mali jeunes kɛ baarakɛla ye Ala ka jamana suma ka jamana ɲama jɔ Ala ka dugawu minɛ kɔrɔfɔ ɲɛna kosɛbɛ a tɛ tɛmɛ nin kan bamananw ko banbali k'a jati dɔn balima Cherifla jabarani filɛbagaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛmukan Ciwara matarafabaw a kanubagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw garisɛgɛ kɛra fɛn min ye bi ka bɔ jɛmukan Ciwara hukumu kɔnɔna na ni Ala bɛnna fɛn min ye Mali denmisɛnninw minnu bɛ yen ni u ye u yɛrɛ di dugukolo ma ka sanfɛ kalanw kɛ ka kalanbaw kɛ ka diplôme minɛ ka ɲinɛ o bɛɛ lajɛlen kɔ k'o bila tiroiru kɔnɔ u ka so ka na u yɛrɛ di dugukolo ma burusi kɔnɔna na kungo kɔnɔnaw la k'a dɔn k'a fɔ ko cikɛ ko de bɛ mɔnɛ bɔ mɔgɔ la ani o denmisɛnninnakaw ni o ye balo ka fara a n'a tɔw bɛɛ lajɛlen kan ani Madame Diallo ani olu de jɛra ka nin masala ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ min na bɛnna jalakɔrɔba aw ni ce aw ka ɲamadali fɛ aw kan bɛn ni Ala sɔnna ma jɛmukan wɛrɛ kɛnɛ kan wasalam